en plein bourse de travail dans la boulevard de l'Indépendance bi fête de travail donné premier. O bi donye dombaye barakela bela jelembulu kadaka bi donye domino be bara o keli o croix bolike ko nisoja yira mogola ka yira barakela o jema dongo do be sulika wuli minke wala sa ka tuka barakero la ka barake wala sa jana sikatanye bio domba do bio nisoja dondo bon gela kon be barakero bela me gela manga nyine barakeli ko kadaka barakela barakela ka jorna ko folo folo mi o barakero yirwali ni barakero tanye o ko fe hakko be soro ka nyinni ga dam no ko fe kiyame barakero bara de be barakela de be donc am bela jele am meje ga franjo nga nga nyemko be wala sa barakero be se ka yirwa chuko barakela be so wa ke soro chuko amino sino hake o ka cha ni watina na mino ye pacte social ni anu gouvernement aussi o ba am bla bere do kono no ye ka do nyini mnuke wati jante menun na o nyinu ka se ka la matrafa ko lu la waleya sandur na ta kono kadaka mase ka nyinni ke ni yere ba do hake mimbe o tsika lasoro wati temenun na UNTMuni chakero chamanye ulika joke ka grefuke mais anya ye akoru sina mais akoru chamami ushima waleya ou bien waleya lu masansoro je crois pas social nana wala saka sego hage nyinnu be franyo ka sego la waleya sandur nungono kadaka pacte sinité accord sinité a la waleya li wode ye ko sabati lembay ambo la nyinna wala sa barakalo be ka se ka duga hage kono chugamina bon o ye albi anganje siri kadaka yame syndicat nyode fo barakero be ambe anyi ani nyemoko ni nyongonchi on be barakelaw ani nyemoko ni nyongonchi on be barako tumucho donc ani nyemoko bakma chikomi ani barakelaw bakmati ni le wole kay mi ka sega be wole be ki chesiri iga barakero la nga barakero sangorota anga hake nyemoko fene ko di ambela jelem wala sa bebsi ka nimisi waza soro chugamina on barakelaw na wuli dongo do so man so yele ngabli kata barakero la na mesigi dongo do fene ka soro anga nyemoko fene so le no anyi je crois que amo la wulsi barakela bela jelema seniga bela jelema bigi chesiri iga yoro la wala sa kuma nyoyo be sika sabati ana nyemo nyoyo tukumi kuma nyoyo kelen o be sika la sabati ani anga barakela o che o chukwa kelen wala sa famelo sika soro la nyunu na chukwa mi ne to madame Dumia Bintou Kanté bon ani so jale no bi kana ambe an edem de kana marché pour que demain be sika do ama chukwa mina ame min kono bi am sika bo kono jamana ere ka bo kono quoi bon an bɛ fɛ jamana mɔgɔw ka faamuyali kɛ an bɛ yan nɔ an n'u bɛɛ de ye kelen donc kurantigɛ ka bila dibi la a man di mɔgɔ si ye donc an bɛ dugawu kɛ ala ka sababu ɲuman k'a la. an b'a an ce bon bi ye don ye don min ni gɛlɛya mana bonya cogo cogo don min ni an man kan tɛ k'a ɲinɛ a kɔ an bɛ fɛti la an ti fɛti la ni n ko an bɛ fɛti la parce que don in yɛrɛ tɔgɔ dalen don ko fɛti don. mais anw b'a kɔnɔ an dusukun kamikaminen don ka sababu kɛ an ka jamana bɛɛ bolo min kan o man d'an ye belebeleba kɛra belebeleba bɛ kɔfɛ ka kɛ donc a tun ka d'an ye bi ɲɔgɔndon ka an sɔrɔ cogoya min na an tɛ o la donc o bɛ se k'a to k'a fɔ an dusukun bɛ kamikami dɔɔni baarakɛla ka laɲini ti ban ani simaya yɛrɛ de dalen don ɲɔgɔn na i bɛ dɔ ɲini e b'i ta dɔw wɛrɛ bɛ na o bɛ dɔ ɲini wa tant que jamana bɛ sigilen jamanadenw bɛ laɲiniw kɛ laɲini caman bɛ yen minnu ma sabati c'est vrai que dɔ kɛra u la mais anw b'o o bila jamana bɛ lahalaya min kɔnɔ o minɛn kɔnɔna na an ye layidu gɛlɛmanw sɔrɔ ka bɔ gouvernement na ni bɛnkan sɛbɛn ye n'o bɛ wele ko pacte social de stabilité pour la croissance donc anw b'a bisikiya k'a fɔ o minɛn in kɔnɔna na an ka ɲinifɛn tɔ bɛɛ lajɛlen o bɛɛ bɛna sabati yanni san in kuncɛli cɛ i n'a fɔ a sɛbɛnna sɛbɛn ninnu kɔnɔ cogo min na. donc bidon suguya ninnu kɔni ye don ye don min ni foli bɛ kɛ k'a di baarakɛla ma parce que n'i ko k'a fɔ ko baarakɛla e b'a la ne b'a la maa o maa de bɛ minɛn ta k'a bila minɛn kɔnɔ maa o maa de y'a dɔn k'a fɔ ko maa ka hɔrɔnya tɛ sɔrɔ ni cɛsirijala t'i bolo o bɛɛ ye baarakɛla ye minnu bɛ taa nakɔ kɔnɔ ka taa nakɔ sɛnɛ minnu bɛ pile dilan minnu bɛ kuran di minnu bɛ kɛnɛya di minnu bɛ lakanali kɛ minnu yɛrɛ ta ye nafoloko jateminɛw ye nin bɛɛ ye baarakɛla ye i wotorobolila moto taxi bolila nin bɛɛ ye baarakɛla ye donc ni nin don in sera a ka kan i yɛrɛ ka hakili jagabɔ kɛ k'a dɔn i ka baara ye nafa minnu las'i ma a ye gɛlɛya minnu las'i ma ani i bɛ se ka fɛɛrɛ minnu tigɛ walasa a ka se k'a ɲɛ nin occasion sugu ye o de ye anw bolo bon anw ni baarakɛlaw ni ɲɔgɔn cɛ an b'a dɔn a jiginna misɛnnin tɛ ban ka sababu kɛ jama ɲɛmɔgɔya yɛrɛ de bɛ taa ni o ye kuma tɛ syndicat ɲɛmɔgɔya n'i kɛra baarakɛlaw ka hakɛw ɲinibagaw ye n'a ma ka hakɛ sɔrɔ a ɲɛ jɔyɔrɔ wɛrɛ tɛ ni e tɛ i dun fana dan de bɛ i yɛrɛ la donc an sera k'a dɔ kɛ mais an ma min kɛ o de ka ca o kosɔn an bɛ yafa ɲini kɛ baarakɛla bɛɛ lajɛlen fɛ u ka ɲini minnu n'u ma se ka sabati an fɛ
an bɛ taa fana an ni maa dɔw bɛ sigi ka kuma an bɛ prɛn u kunna ka sɔrɔ an filan tɛ ni o ye gouvernement ye tuma dɔw la n'i y'an prɛn kan mɛn ministre kunna i b'a fɔ k'a fɔ ko anw de y'u dan o y'a ye jamana yɛrɛ sariyaw ye min yamaruya parce que syndicat ye institution de donc ni an ye syndicat fini in don hali ni y'an ka directeur walima y'an ka ministre de an bɛ yamaruya k'an ka kɔrɔta an bɛ yamaruya yɛrɛ k'i bagabaga k'a fɔ n'i ma nin kɛ an bɛ nin kɛ mais ni an bɔra o salle kɔnɔ an bɛ maliyɛn ye an ka ɲɛmaaw don donc olu fana minnu ma faamuyali sɔrɔ o yɔrɔ la an bɛ hakɛto ɲini kɛ o fana fɛ an bɛ jigisigi kuma min fɔ an ka tɔndenw ye o y'a ye k'a fɔ ko cɛsiri jala bɛ an bolo jala min tun ye kelen ye an ye filanan fara a kan donc u ka danna u k'a dɔn k'a fɔ ko an bɛ baara min na c'est vrai que sanji jukɔrɔ wɔsi don mais an bɛ ko bɛɛ lajɛlen kɛ walasa u ka hakɛw la kumaba u ka se ka sɔrɔ k'a di u ma an b'o layidu taw ye. Abdul Salam Togola ne UNTM bureau exécutif membre ye n ye SINAPRO section nationale de l'agriculture n'o ye secrétaire général national adjoint an nisɔndiyalen don ni an bɔra ka se ka n'an jɔ yan bi o kɔrɔ ye k'an bɛ kɛnɛya la an bɛ hɛrɛ la an bɛ lakana kɔnɔ o ye nisɔndiya fɔlɔ-fɔlɔ ye a filanan ye mun ye don ye donba ye anw bolo don mun kɛrɛnkɛrɛnlen don ka jamana cakɛda ɲɛnɛmayabagaw jamana baarakɛlaw ka a ɲɛnɛmaya ka di olu ma o ye hɔrɔnya o ye honneur ye o ye bonya ye ka se jamana cakɛda maaw ma o de ye an nisɔndiya bi o de y'an sekun ye yan welewelekan bɛ n bolo ka di jamana syndicat bɛɛ ma syndicat ye baara gɛlɛman ye minnu b'a dɔn ka tɛmɛ ne kan u b'a dɔn k'a fɔ ko baara gɛlɛmanba don baara mun de don olu de bilala ka u bilala mɔgɔ minnu tɔgɔ la k'u ka hakɛw ɲini ka s'u ma nka an ka jamana bɛ gɛlɛya min kɔnɔ bi baara kɛrɛnkɛrɛnlen mun ɲini syndicat fɛ o de ka jamana gɛlɛya dɔn mun se bɛ jamana ye k'o dɔn mun se tɛ jamana ye k'o dɔn wa syndicat fana bɛ yen ka jamana baarakɛlaw de lafasa jamana baarakɛlaw jɔyɔrɔ ye mun ye jamana bɛ bɔ nɔgɔ la cogo di jamana bɛ taa ɲɛ cogo di jamana sɔrɔ bɛ yiriwa cogo di o ye jamana baarakɛlaw ka baara ye donc syndicat ka baara ye mun ye jamana gɛlɛya in kɔnɔ an bɛ se ka bɔ gɛlɛya in kɔnɔ cogo di gɛlɛya in kɔnɔ jamana jɔlen bɛ se ka to cogo di gɛlɛya in kɔnɔ jamana bɛ se ka yiriwa cogo di syndicat ka baara ye o ye anw de b'a dɔn mun se bɛ jamana ye fɛn mun se tɛ jamana anw de b'a dɔn syndicat de kan ka kɛ intermédiaire baarakɛlaw ani jamana ɲɛmaaw cɛma wa syndicat de fana kunnafonilen don jamana sew la ni mun se bɛ jamana fana ye o kana kumaliya baarakɛlaw ma o ka kɛ baarakɛlaw ye o ye anw jɔyɔrɔ ye ni mun se tɛ jamana ye k'a ɲɛfɔ baarakɛlaw ye k'a fɔ nin se tɛ jamana ye bi o ye anw jɔyɔrɔ ye o donc jɔyɔrɔ min bɛ anw na a bɛ a fan fila bɛɛ fɛ ka fan fila bɛɛ kunnafoni ka tiɲɛ fɔ fan fila bɛɛ ɲɛna o ye anw jɔyɔrɔ ye bi don kɛrɛnkɛrɛnlen n'i y'a ye an bɛ na yan bi o kɔrɔ ko mɔgɔ dɔw de sɔnna ka wuli sɔgɔmada joona ka t'u ka bureau la k'u ka denbayaw to yen ka t'u ɲɛsin jamana cakɛdaw ma cakɛda minnu bɛ jamana sɔrɔ yiriwa cakɛda minnu bɛ jamana ka ɲɛtaga ɲini cakɛda minnu bɛ jamana ka développement ɲini o de ye baarakɛlaw ye bi don in kɛrɛnkɛrɛnna o de kosɔn an nana bi ka na an ka sɛgɛn san kɔnɔ an ka baara san kɔnɔ ka na ɲɔgɔn fo ka na ɲɔgɔn waleɲuman dɔn ka tila k'a yira jamana na gɛlɛya bɛ o ye tiɲɛ nka gɛlɛya in kɔnɔ an bɛ wuli ka jɔ jamana jɔlen ka to an ka se ka bɔ gɛlɛya in kɔnɔ mali k'a yɛrɛ sɔrɔ. Seydou Daw n tɔgɔ ye Seydou Daw ne bɛ DGR syndicat de la direction générale des routes. nisɔndiya min bɛ na bi nisɔndiyaba parce que bi jama bɛɛ bɔra k'a yira an bɛ crise la cogo o cogo k'a fɔ k'an b'an ɲaga ɲɛmɔgɔw kɔ an bɛ autorité kɔ an b'u kɔ bi an b'u kɔ sini an nana baara minnu sera ka kɛ jamana kɔnɔ malgré la crise an bɛ ka jira an ka ɲɛmɔgɔw la k'a fɔ an b'u kɔ o nisɔndiya hukumu kɔnɔ an b'u kɔ bi an b'u kɔ sini fo ka taa an bɔ crise kɔnɔ pendant et après transition an b'u kɔ. Ne tɔgɔ ye Salimata Kebe ne bɛ baara kɛ Malɛ SA la donc 1er mai hukumu na n'o y'anw baarakɛlaw ka fête ye an nana défilé la donc an kɔni ka laɲini ye mun ye an bɛ dugawu fana kɛ Mali ye Ala ka jamana basigi Ala ka hɛrɛ nati baarakɛyɔrɔ fɛn fɛn kɛnyɛrɛ ye ni gouvernement an bɛ Ala deli Ala ka hɛrɛ nati jamana kɔnɔ baarakɛlaw bɛ ka se k'a bénéficier Ala ka retraite si di an bɛɛ lajɛlen ma k'an bɛɛ fête ɲɔgɔnna caman ma ok o ye ne ka folikan ye ne ni baarakɛɲɔgɔn cɛ fana fosi t'an cɛ bɛn kɔ ani baarakɛyɔrɔ fana fosi tɛ bɛn ni kelenya de b'an ni ɲɔgɔn cɛ donc an bɛ Ala deli halisa Ala k'an ka baarakɛyɔrɔ taa ɲɛ an bɛ yan nɔ jamanadenw bɛɛ de kama parce que anw de bɛ Mali yɛrɛ représenter an de ye usine fɔlɔ-fɔlɔ ye laiterie fɔlɔ-fɔlɔ ye Mali kɔnɔ n'o ye Malilait ye donc qualité meilleure qualité fana don kojugu misi nɔnɔ gɛrɛgɛrɛ o de b'anw fɛ yen nɔ produit bɛɛ impeccable donc an bɛ dugawu k'an ka baarakɛyɔrɔ fɛn fɛn Ala k'a yiriwa halisa Ala ka dɔ fara baara sɔrɔw kan ni baarakɛyɔrɔ ye sɔrɔ kɛ anw fana b'a nafa sɔrɔ donc Ala ka hɛrɛ di baarakɛlaw bɛɛ ma. Tɔgɔ Madame Tarawele Mariam Dambele Hôtel de l'Amitié.
ne bɛ baara kɛ hôtel de l'amitié la. Ayiwa an nisɔndiyalen don bi puisque kalo san caman tɛmɛna an ma fɛti k'a la ɲinan ta kɛra an kɛnɛ ɲɛna o diyara an ye ala ka nin k'a daminɛ a kana dabila bilen. Ayiwa an kɔni ka secteur ye mun ye gɛlɛya b'an kan sisan nɔ puisque client tɛ ka nalen Mali la an b'a fɛ gouvernement k'an dɛmɛ kosɛbɛ ka marché caman d'an ma an ka balo b'o de la awɔ an haminako y'o de awɔ n se. Adama T. Koulibaly, président du Congrès national des supporters des Aigles du Mali. On est boulevard Caen. Bourse de travail là plus précisément pour la commémoration du 1er mai. Nous sommes Barakela au Dombay. Voilà. Non, c'est toujours un plaisir. Hein. Nous sommes donc chaque fois qu'il y a un événement de dimension nationale, internationale, Tonga yo Keneka. Oui, bon, ce n'est pas une surprise parce que on a eu un thème de Barakela fait. Il y a un thème de cérémonie nous événement Tchambe, on devait y a Keneka Cameroun Nisodia, notamment à cérémonie d'animation que ni défilé en défilé rapide, on a donc là on a acrobatie et démonstration de Manoïka Ira Jamala, avec la Jamani Sodia Kosebe. Nala sona ou la fait fanamer volontaire là, il y a un thème de volontaire là, donc on met à au fanamer volontaire animation que ça nous qu'on a été l'année à la Kadjé, voilà. Bon, on met mouini Mali supporter ou bébé, oui bendé, on a ben, on a un très d'ignorant parce que Mali flatté, Mali quel est le et face au code donc. On fait un phénomène bien Maliko de Ambeko Mali. Beko Mali, il n'y a pas de raison qu'à faut qu'on se rentre dans le parc qu'on fait. Donc nous demandons vraiment l'union de tout le monde pour faire avancer le pays. Merci Keba.